kana ɲɛfɛ n'o kɛra kɔfɛmɔgɔw ta ye donc n'o kɛra concert bɛ tiɲɛ an bɛ fɛ bɛɛ k'i place sɔrɔ i y'a faamuya salle dilanna de kɔfɛmɔgɔw b'a ye ɲɛfɛmɔgɔw b'a ye donc an b'a ɲini bɛɛ ka t'i place la pour que an y'a daminɛ hɛrɛ la a bɛ ban hɛrɛ la o la bɛɛ bɛ wasa an b'a ɲini aw fɛ malidenw gentilen don kojugu wa ni public gentilen don transition gentile a ka public gentile malidenw gentile aw gentile a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ donc bɛɛ ka t'i place la ni ne ye kalo tile fɛ bɔ ye fila ala tɛ fila wɛrɛ di sanga la a bɛ dan nin ma pour le ɲama ta kati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛna mun kɛ sisan o de ye principe na morceau kelen na n'o banna an b'an ka partenaire fo n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔ bɛ la tɛ i groupe fila de bɛ dugu ma donc an b'a ɲini prince Jalo micro yi ta ye fulaw bɛ yen k'an mɛn o donc k'an ka foli kɛ fɔlɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a parents bɛɛ lajɛlen fo ka marraines fo Maïmouna Haïdara an b'ale fo a sen ma y'an sɔrɔ an b'a fo ale depuis an y'a daminɛ don min na a ko Bala ni aw ko mun n'i ko fɛn o fɛn ne Maïmouna Haïdara ne b'o la donc n'i ko fɛn o fɛn ne Bala ne b'i kɔ Maïmouna Haïdara a b'a ka foli ba kɛ dɛmɛ depuis a ko daminɛ fo ka n'a bila bi la ni Haïdara muso bɛ ɲɔgɔn fɛ n ma Maïmouna Haïdara kibaruya mɛn o ye tiɲɛ n t'a dɔn o ye tiɲɛ mais Maïmouna cɛman ye nkalon tigɛ alhamdulilayi n'an y'o fɔ an bɛ Saliya Kulubali fo Dɔnbɔlɔni Mali yɛrɛ sigi Dɔnbɔlɔni Mali mana dɔ ci Saliya Kulubali depuis an y'a daminɛ a ko Bala ne tɛ sigi foyi la ni malidenw ka sigi tɛ transition n'a ko min ne ko o ni an wulila su fɛ n'an kamana ganna n'an ye Saliya Kulubali wele a b'a fɔ ko Bala ko ne wulila ka ban ɲuman dogobaga ye zo Saliya Kulubali an b'i fo k'i barikada k'i ka denbaya fo k'i ka denbaya barikada k'i muso fo k'a terimuso fo i den minnu bɛ kilasi kelen na an b'u fo Saliya Kulubali k'i ka sugulamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'i ni ce k'i ni baraji a bɛ kɛ tan de n'an bɔra Saliya la a bɛ Adama fo Adama Tarawele Tarawele Adama a bi yan Adama an b'i fo k'i muso fo k'i ka denbaya fo k'a f'i ka muso ye k'a ka sobe ka di